an balimaw aw ni ɲakuma aw bisimila aw ka jabaranin kan ni o ye Joliba TV News ye min bɛ kunnafoni di aw ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen mana o ye anw segikan ye ka jira k'a fɔ min ye kunnafoni di gafew ye nin ye laada ye an fɛ yan nɔ don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se juma ma min ye kunnafoni di gafew ye olu bɛ sɛbɛn limanaw walasa ka jamanadenw kunnafoni an yɛrɛ y'a kanu walasa ka gafe ninnu ta ka kɔnɔkuma lakale walasa bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ min ye jamana ale taabolo an'a kunnafoniw la cogo min na sabu limanaw ko ten ko maa kunnafoni dan a bɛ n'a fɔ e b'i kunfɛ walasa aw bisimila aw ka kunnafoni di gafe olu kɛnɛ kan gafe minnu bɛna lase sisan dɔɔni na balimakɛ Amadu Jalo fɛ min y'an lamɛnnen don arajo Joliba fana sanfɛ min ye Bamako yan nɔ segukaw fɛ yen nɔ arajo Joliba lamɛnnen don 100.1 ale kan o la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila kunnafoniw kɛnɛ kan bakurunba damadɔ ka sɔrɔ ka an da don a tɔ la ka jira k'a fɔ kunnafoni di gafe fɔlɔ l'essor don a y'a jira k'a fɔ min ye ndolatan ye ndolatan limanaw n'o ye CAN 2021 a jirala k'a fɔ o baaraw kan ka daminɛ yanni o cɛ ko an ka samata sɛgɛw n'o ye ndolatanaw ye a jirala k'a fɔ Mali jɔnjɔba ni o ye drapeau ye min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale y'o di an ka samata sɛgɛw ma kunungo limanaw k'u ka taa jamana ale lafasa min ye kɛnɛ kan n'o ye farafinna walanba ye an bɛna an da don o la sisan l'essor kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ l'indépendant ale kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ assise nationale de la refondation baaraw bɛ sen na nin waati in na ko a tile filanan baaraw kunungo o tun bɛ sen na limanaw maa minnu bɛ kɛnɛ in kan n'olu nana ni jamanadenw yɛrɛ don limanaw minnu bɛ k'a fɔ ko jamana ka se ka basigi min ye jamana ka se ka taabolo ɲuman sɔrɔ limanaw ko maa caman de ko camancɛ fanga min n'an b'o la sisan ko ka dɔ fara a kundama kan dɔw ko san 3 dɔw yɛrɛ ko san 5 k'a ka taa o la an b'o la waati min na limanaw politique tɔn min bɛ n'u k'a ma ko rassemblement pour le Mali RPM ale fana ka sigi sabanan n'o y'u ka assise fana ye assise du comité central o fana baaraw kɛra a jirala k'a fɔ RPM yɔrɔ fanga de tun b'olu bolo kɔsa in na u ye sigi min kɛ u y'a kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ u ko k'olu bɛ min ɲini o ye k'a fɔ collège électoral n'o ye jɛkulu min kan ka kalataw baaraw labɛn ko ka wele araba nata in yɛrɛ limanaw ka se ka walasa kalata baaraw o labɛn n'o tɛ ko assise min bɛ senna nin k'olu kɔni ɲɛ tɛ nafa foyi la ni dɔ ka fara transition kundamaw kan n'o tɛ an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen nɔ le patriote ale kumana le patriote y'a jira k'a fɔ ko a fɔra ko ka nafolo di limanaw n'o ye ko ka transition dɛmɛ yɔrɔ min ye wari mara yɔrɔ dɔ dayɛlɛla banque dɔ la an ka jamana kɔnɔ yan le patriote kɛlen don ka i yɛrɛ ɲininka ko an bɛ se ka sira mun de ɲɛ nin baara in kɔfɛ sabu a ɲɔgɔnna dɔ kɛra ka kɔn bi ɲɛ o taara laban cogo min na limanaw o ni nin ta in maa kan ka sira mun de ɲɛ patriote y'o ɲininkali boloda o mana bɔ yen nɔ nouvelle horizon fana kumana nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ min ye an ka jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita ale bɛ baara dɔ la nin waati ninnu na limanaw ka ji di jamanadenw ma a jirala k'a fɔ ko ji bondo n'o ye forage ye o 96 fo ka taa se a 97 ma k'o de sera ka di jamanadenw ma walasa u bɛ se ka bɔ jiko gɛlɛya ale kɔnɔna la cogo min na o mana bɔ yen nɔ ale nouvelle horizon kelen fana kɔnɔna la limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw min ye sariya ye sariya baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye magistrat ye cour suprême baarakɛlaw o maa 10 ɲɔgɔnna k'olu taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la an bɛna an da don o la nouvelle horizon kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka kun cɛ ni histoire de Bamako ye limanaw ko mun de bɛ Mamu Diko ale ni ɲɔrɔn sirifikɛ n'o ye Buyi Hayidara o ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ mun ye limanaw ko assise nationale de la refondation baara minnu bɛ yen ni olu bɛ sen na yɔrɔ Mamu Diko hali n'a sɔrɔla ale yɛrɛ b'a fɔ maa min ma ko Asharafu Sharafa ni o yera kɛnɛ min kan Mamu Diko ko munna a ka hakilila ma se ka yɛlɛma ka ye assise o kɛnɛ kan o ye nouvelle horizon ŋa fɔ soir de Bamako ka fɛlaw ye bi an bɛna an da don min na sisan k'a lakali aw ye yan'an ka se nin bɛɛ ma an b'a daminɛ ni fasodi sɛbɛn l'essor ye a kumana limanaw l'essor kumana a jirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka samata sɛgɛw labɛnnen don ka taa min ye CAN 2021 n'o ye farafinna ndolatan min bɛ to ka sigi farafinna tɔgɔ la a jirala k'a fɔ o baaraw bolodalen don janvier kalo tile 9 natɔ in na ka taa bila février kalo ale tile 6 la walasa a kan ka kɛ Cameroun jamana de kan ni ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ an ka degeli karamɔgɔ min bɛ yen n'ale de bɛ an ka
samata sega olu dege ana ka cɛdenw limana ko bisimilala jamana kuntigi fɛ n'o ye colonel Asimi Goita ye kunungo faama yɛrɛ dagayɔrɔ la kulubakaw fɛ ni ye jateminɛ kɛ a jarala k'a fɔ a kɛra maaw ɲɛna minnu bɛ ni olu da bɛ ndolantanko la ani minisiri min yɛrɛ bɛ n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka koɲɛ kunna Musa Atayer ka taa se premier ministre Dr Shogel Kokala Mayiga limanaw ani Mali ndolantan ɲɛmɔgɔyaso n'o ye fédération malienne de football ye Mamutu Touré ni ko a ma ko Bavier limanaw ale fana tun bɛ kɛnɛ ka yen nɔ o la jamanakuntigi ka kuma la n'o ye colonel Asimi Goita ye lesor ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko min ye cɛmancɛ fanga ye limanaw k'u bɛ nin samata sɛgɛ ninnu u b'u fo ka sababu kɛ u ka ye nin kɛnɛ kan n'o ye farafinna ndolantanba ye n'o ye kan ye limanaw ale ta ko 33 n'i y'a ye u yera nin kɛnɛ kan u ye sira dɔw de taama sira minnu n'u k'a ma ko éliminatoire limanaw ka se ka na ye nin kɛnɛ kan o éliminatoire yɛrɛ la u tun bɛ kulu min kɔnɔna la n'o y'u ka groupe ye limanaw k'u kɛra maa fɔlɔ ye u ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ta o yɔrɔw la min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita a ye foliba de ta ka ɲɛsin min y'an ka samata sɛgɛw ma a y'a jira k'a fɔ ko nin fana ye fasoden ɲumanya de ye nin b'a jira k'a fɔ ko an ka jamana tɔgɔ ja diɲɛ ɲɛfɛ ani jamana yɛrɛ kanu bɛ dusukun na ko nin b'o jira o la colonel Asimi Goita y'a jira k'a fɔ a na samata sɛgɛw fo ka da o kan wa fana ko min ye jɔnjɔn min filɛ n'o ye Mali drapeau ye limanaw ka cɛ ka di u ma u ka taa a lafasa min ye diɲɛma ɲɛna n'o ye Mali ka drapeau ye limanaw ko fana ye faso jɔ dɔ ye o fana ye jamanadenya ɲuman dɔ fana ye o de la min ye ninnu ka bisimilali colonel Asimi Goita fɛ kulubakaw fɛ yen nɔ kunungo k'a kɛra bonya bɛɛ lajɛlen sabu min ye jamanakuntigi ye limanaw a ye kuma camanba de fɔ kuma minnu bɛ yen n'a bɛ maa dusukun kɔgɔ n'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye min y'an ka samata sɛgɛw ye limanaw ka se ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara kɛ ni dusukolo yɛrɛ ye walasa min ye kan min bɛna tan san 2021 Cameroun jamana kan limanaw ka segin ka na n'a ye ala k'o kɛ o la sa lesor y'a jira k'a fɔ min ye colonel Asimi Goita a ko cɛmancɛ fanga min bɛ yen sisan ale tɛna laada wuli dɛ sabu nin ye laada de ye laada min bɛ yen ni Mali ale bɛ taa kɛnɛ o kɛnɛ kan n'a bɛ taa jamana la fasa a ka kan min ye jamanakuntigi ye ale ka yamaruya di sabu ale yɛrɛ de ye samata sɛgɛw kunkɔrɔdonba fɔlɔ yɛrɛ ye n'o ye supporter fɔlɔ ye a ka se ka nin jɔnjɔn in di an ka samata sɛgɛw ma limanaw a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na laada don colonel Asimi Goita ko a tɛna laada in wuli fiyewu o de la a kɔni ye dugawu da min ye jɔnjɔn in kan ani ka u dusukun kɔgɔ ni kumaw ye u ka se ka na ni jaabiw ye jaabi minnu bɛ yen limanaw n'o bɛ se ka bin Mali bɛ lahala min kɔnɔ ka nisɔndiya k'o di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma nin cɛmancɛ fanga in kɔnɔ ko ni min y'an ka samata sɛgɛw ye n'u sera ka na ni nin jɔnjɔn in ye limanaw u na fɛn kɛ fɛn min ne o na lakale diɲɛma fɛ fɛn min na kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ye sabu an bɛ waati min kɔnɔ sisan limanaw ndolantan pewu de bɛ se ka maaw nisɔndiya ka maaw ɲinɛ fɛn caman kɔ o de la min ye jamanakuntigi ye a ye nin kuma ninnu fɔ ka da min ye drapeau min dira u kan walasa o bɔlen kɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ fédération malienne de football ɲɛmaaba Mamutu Touré n'u kama Bavier ale fana ka kuma la limanaw a y'a jira k'a fɔ dugawudon kɔni u n'o kɛ wa min ye jamana yɛrɛ ye ko a na i sen don nin ko in na yɔrɔ colonel Asimi Goita ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ ko jamana na i jɔ nin ko kɔrɔ Mamutu Touré Bavier ale fana segira o kuma kelen de kan jamana na fɛn o fɛn ye musaka ko ye fɛn fɛn ninnu dɛmɛni ye baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na Mamutu Touré Bavier ale fana y'o kuma fɔ ka taa se minisiri ma min b'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunna Musa Atayer limanaw ale fana ka kumaw la a bɛɛ lajɛlen ye dugawudon kumaw ye ani nisɔndiya kumaw ani dusukɔgɔ kumaw ka ɲɛsin an ka samata sɛgɛw ma o kɔ min ye jamanakuntigi ye ale ka sɔrɔ ka jɔnjɔba ni o y'an ka drapeau ye limanaw k'o ta ka di samata sɛgɛw ma u ka min bɛ tali kɛ forobakalatigi n'o ye capitaine ye limanaw Amari Traoré ale de ye samata sɛgɛw ka forobakalatigi ye ale ye ka sɔrɔ ka drapeau minɛ ka sɔrɔ k'i kandi k'a fɔ a na ndolata ɲɔgɔn tɔw limanaw k'u na fɛn fɛn ye jija ye u ni an'u farikolo la limanaw k'u b'o layidu ta jamanadenw ye ka na ni jɔnjɔba ye n'o ye kupu ye Mali la yan nɔ Bokar Cero ale ka fasiri do dɛ limanaw an y'a bɔ lesor kɔnɔ nka yan'an ka bɔ lesor kɔnɔ nin fana ye kunnafoni misɛn damadɔ ye k'a jira k'a fɔ kulubakaw fɛ yen nɔ min ye lasigiden min bɛ Maroc jamana tɔgɔ la
ale ka baara a bɛna fɔ o banna o de la yana ka taa a nana foli labanw di min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goita ma. Maroko ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Hassan Nasiri ye kunungo k'a taara foli di colonel Asimi Goita ma limanaw ko a ka baara o banna. Ma bɛ se k'a fɔ bi ni ambassadeur kɔrɔ min bɛ yen ni o ye Hassan Nasiri Maroko jamana tɔgɔla Mali la yan nɔ a ye san caman de kɛ a ko san caman in kɔnɔna la malidenw y'ale kɛ i b'a fɔ u dɔ malidenw kɔni ye dunani jatigiya u ma ale kɛ dunan ye u ye Mali ja ale bolo wa ale ye waati min kɛ Mali la yan limanaw ko na kɛ don dɔ ɲɛnɛfin yɛrɛ ye k'a sɔrɔ dun Mali y'ale bila min ye lahalaya min kɔnɔna la a ko a ma miiri tile kelen k'a fɔ k'a bɛ wali jamana kan sabu jamana in y'a dɔn ale ye k'a kɛ i n'a fɔ a b'a yɛrɛ de ka jamana kɔnɔna la a ko a tɛ se ka ɲinɛ o kɔ a b'o foli a n'o waleɲuman dɔn k'a b'o ta ka ɲɛsin Mali jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ye wa fana ko jamanakuntigi fana n'o ye colonel Asimi Goita ye limanaw ale ye folikan di Hassan Nasiri ma ko a k'o da u ka jamana faama n'o ye Mohamed Sisi a k'o da o tulo kan k'a fɔ de Mali ni Maroc cɛ limanaw bɛn ministeriya ni baarakɛɲɔgɔnya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka fara a kundama kan walasa jamana fila in bɛ se ka u ka nafa sɔrɔ cogo min na limanaw halisa Mali n'a a dɛmɛbaaw cɛ baara a jarala k'a fɔ ko min ye Mali ni Russie cɛ fana a bɛna fɔ dɔ de bɛna fara kow ka ko kura mun b'o yira limanaw a jarala k'a fɔ Russie ka lasigiden min bɛ Mali la yan nɔ ni limanaw u k'a ma ko Igor Gromyko ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye Mali premier ministre y'a bisimila o fana kɛra kunungo limanaw nin ye bisimilali in kɔnɔna la kuma minnu bɔra a kɔnɔ a jarala k'a fɔ l'essor ka kuma na Russie jamana n'o ye fédération de Russie ye ko u bɛ fɛ ka min ye délégation belebeleba de bila ka na don nataw la Mali la yan nɔ o délégation ninnu na a jarala k'a fɔ maa minnu b'a ko hukumu kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔmusobaw ye a caman fana bɛ yen baara bɛna taa taabolo minnu kan o ye Mali ka ɲɛtaga ani baara ɲɔgɔnya Mali ni Russie cɛ o bɛna don da minnu fɛ politique ko b'a la sɔrɔ ko b'a la jamanadenw yɛrɛ ka lahalayaw olu b'a la ka taa se min ye finitigiw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen o fana bɛ a ko hukumu kɔnɔna la o da min ye Russie ka ambassadeur min bɛ Mali la yan nɔ ni o ye Igor Gromyko ye a y'a jira k'a fɔ ko délégation ba de makɔnɔnen don nataw la Mali la yan nɔ ko nka ko ka kɔn bi ɲɛ yanni o don cɛ min ye an ka ministre min bɛ yen n'o ye Abdoulaye Diop ye yɔrɔ ale de bɛ Mali ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna bi ale kun taara Russie jamana kan waati la ani ministre min bɛ yen n'o bɛ ji ni kuranko ani dugu jukɔrɔ nafolo kunna a n'o taara ɲɔgɔn fɛ Lamine Seydou Traoré fo ka taa se colonel Sadio Kamara ma limanaw olu ka taali la Russie jamana kan o fana ni a nafa de bɛ ɲɔgɔn na a na kɛ o taama min kɛra dɛ o de jaabi de ditɔ filɛ nin sabu a jala k'a fɔ min ye Russie ka kɛnyɛrɛ cakɛda caman de makɔnɔnen don Mali la yan nɔ walasa u kana baara ɲɔgɔnyaw ani kuma ɲɔgɔnyaw ani fɛn fɛn bɛ se ka kɛ Mali ni Russie jamana cɛ baara ɲɔgɔnyaw la jamana fila in bɛɛ bɛ se ka u ta sɔrɔ Mali ta kɔni bɛ se ka k'a la limanaw nafa wɛrɛw sabu anw bɛ lahala min kɔnɔna la bi o bɛ se ka kɛ limanaw an bɛ nafa caman sɔrɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolow ani baara ɲɔgɔnya min ye minanko n'o ye kɛlɛkɛ minanko ye olu nasira la l'essor ale de y'a fɔ Mohamed de Jawara ale de ye nin fasiri kɛ aw bonya bɛ nin kunnafoni la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye l'indépendant kɔnɔ l'indépendant y'a jira k'a fɔ limanaw min ye sigikafɔba min bɛ yen n'a bɛ senna Mali la yan nɔ a sigikafɔ in a tile filanan kun ye kunungo ye minnu bɛ yen ni olu nana kɛnɛ kan minnu kun bɛ yen ni olu fana bɛ yen nɔ ni u y'u ka fɛɛrɛw fɔ l'indépendant ye sɔnni sigi maa damadɔ olu ka kumaw kan bi o la sa caman de ko cɛmancɛ fanga in wa ko ayi ko ka dɔ fara a kan dɔw ko ko kalo dɔw ko ko san 3 dɔw ko ko san 5 limanaw ko cɛmancɛ fanga ko a ka dɔ ka fara a kan ko n'i y'a ye u y'o fɔ limanaw ko min bɛ senna bi Mali la yan nɔ lakanabaliya jamana foroba cakɛyɔrɔw ka segin u sigiyɔrɔw la min ye an ka foroba cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ jamanadenw ka baara kɛ olu fana ka segin ka taa jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye kalata fana baara ye ani organe unique de gestion des élections o fana baaraw ka se ka sigi sen kan ko nin baara si tɛ se ka kɛ ko na cɛmancɛ fanga ni dɔ ma fara a kundama kan o de la caman y'a ɲini k'a fɔ min ye furanjɛla fanga ye ko a ka mɔnɔbɔ ka se fo san 3 walima san 5 ma o kɛra maa caman de ye o kuma fɔ kunu l'indépendant ka fɔ la o la sa ko Mali bɛ lahala kɔnɔ bi jamanaw lahala in ka gɛlɛn
min ye fan caman i mana taa fan o fan fɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔnin bɛ yen nɔ o gɛlɛyaw bɛ se ka furakɛ cogo min na a ka kan an ka jamana gɛlɛyaw ta k'a lajɛ a mana kɛ sira o sira ye malidenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la ka nin kuma fɔ maître Mundaka Tall n'o ye sinidi faso yiriwatɔn ɲɛmaa ye a k'o de ye sigikafɔ Assise nationale de la refondation a kunba yɛrɛ ni kunba la o y'o ye o la sa min ye soba min filɛ nin CICB la n'u k'a ma ko salle de 1000 places limanaw a fara tewu maa minnu tun bɛ yen ni u kumana kumasen minnu bɛ yen n'o ye tematigiw ye bɛɛ lajɛlen y'i taw fɔ ka se politiki ko ma jamana yɛrɛ mara cogoya ani kalataw labɛn cogoya caman kɔni da donna jamana in gɛlɛya la bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna caman kɔni y'a jira k'a fɔ limanaw cɛkɔrɔba dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ min si bɛ taa san 70 la ale ko an ka cakɛdaba minnu b'an bolo yan nɔ ni o institution ye limanaw ko olu caman bɛ fangaba t'u la bi ani fana an ka sariya yɛrɛ limanaw a jala k'a fɔ maa caman bɛ yen o kɛn bɛ ka jalaki bɛ sariya kan démocratie fanga kɛlen don i b'a fɔ ko minnu nanen don ta ɲini la an ka jamana kɔnɔ sifinnakaw bɛ yen nɔ minnu bɛ baara t'u bolo an ka hali sɔrɔ taabolo minnu bɛ senna fɛɛrɛ minnu bɛ yen min bɛ se ka sɔrɔ yakubaya ko fɛɛrɛw sen ka foyi ɲɛnabɔ sɔrɔko la bi cɛkɔrɔba in n'a si bɛ san 70 la ale y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ ye ko ye bi minnu kan ka lajɛ ka se ka fɛɛrɛ tigɛ a la min ye muso dɔ fana ye musokɔrɔba dɔ don ale fana ka kuma la a ko Mali limanaw jamana in ko a sɛgɛnna dɛ jamana in bɛ lonbo laban de la a bɛ san caman bɔ bi n'a fɔra ko ka o baara kɛ limanaw ni jamanadenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kunna a ka kan ko olu kɔni bɛ fɛ min ka kɛ o de ye sini bɛ kɛ cogo di sini bɛ kɛ cogo min na sa u ka dɔ fara cɛmancɛ fanga in kan a ka se ka baara yɛrɛ ta a da la o de la a jirala k'a fɔ min ye maa caman ye limanaw minnu fɛla de ye ko furanjɛla fanga dɔw de ka fara a kundama kan dɔw ko san 3 dɔw ko san 5 ko natɔ n'o ma kɛ limanaw an hakili bɛ baara minnu na an hakili bɛ yɛlɛmaniba minnu na ko furanjɛla fanga kan ka o baaraw kɛ limanaw ko o tɛ se ka kɛ waati damadɔ kɔnɔna la limanaw an b'o kuma la waati min na yɔrɔ min ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest caman fana y'i da don CEDEAO kunkanko kuma la dɔw yɛrɛ ko Mali wa Mali ka sama a yɛrɛ sama ka bɔ CEDEAO la k'o ka fisa an ma ko wa ko dɔw yɛrɛ fana jira k'a fɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ ko Mali n'a dɛmɛ jamanaw cɛ limanaw ko ni maa o maa bɛ yen k'i bɛna Mali dɛmɛ ko malidenw yɛrɛ de kan ka u yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ na an yɛrɛ man ka gɛlɛya ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan ko maaw hakili la ko maa o maa bɛna Mali dɛmɛ k'i bɔ gɛlɛya in kɔnɔ ko wa ko CEDEAO ka Mali to yen a k'a ka kow ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye fɔlɔ n'o kɛra min bɛ kɛ n'u bɛ dɛmɛ min ta u n'o dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma l'indépendant de ye nin fɔ limanaw ale l'indépendant ka kuma la min ye politique tɔn min bɛ yen n'o k'a ma ko RPM a ɲɛmaaba docteur Boubacar Keïta limanaw k'u ye sigi dɔ kɛ u k'a ma ko assise in bɛ tali kɛ nin y'a siɲɛ 3nan de ye ka comité central politique tɔn min filɛ ni fanga de tun bɛ olu bolo kɔsa in na RPM ko nin ko bi olu bɛ min laɲini joona yɛrɛ o ye collège électoral minnu bɛ yen ni olu de kan ka kalata labɛn ko a ka wele joona a ka sigi kalata baaraw kunna a ka a labɛnni kumaw fɔ ko n'o tɛ olu kɔni tɛna jɛni a ye fiyewu cɛmancɛ fanga dɔ ka fara a kundama kan wa min bɛ ka kɛ Assise nationale de la refondation la bi n'an bɔra k'o kuma fɔ indépendant kelen kɔnɔna la docteur Boubacar Keïta kununko tarata a ye nin kuma fɔ a ko assise olu tɛ assise in filɛ foyi ye limanaw ko ka dɔ fara furancɛla fanga baaraw kan n'o tɛ ko kun wɛrɛ t'a la min kɛra sigikafɔ minnu kɛra Mali kɔnɔna la yan nɔ ko kuma bɛna taa kɛ o ko kelenw de kan o jaabiw bɛ yen nɔ k'a bɛna kɛ mɔgɔw bɛna segin ɲɔgɔn ka kumaw kan docteur Boubacar Keïta a y'a jira k'a fɔ ko assise ko nafa t'a la wa a bɛna kɛ fɛn wɛrɛ de ye ka dɔ fara furancɛla fanga ale kundama kan a dun jirala k'a fɔ olu politique tɔnw olu sigilen don ni min ye o ye k'a fɔ kalata bɛ kɛ février kalo tile 27 san 2022 n'o tɛ ko wɛrɛ foyi t'olu bolo olu sigimɛ ni fɛn kelen min ye o y'o ye n'o bɔra dɔw kɔrɔ k'a fɔ ko ka taa n'a ye waati wɛrɛw la docteur Boubacar Keïta ko kɔni ye layidu kan bɔrɔtɔlen ye wa ko Mali k'i sigi ni gɛlɛya wɛrɛw ye min bɛ se ka na o la politique tɔn in ko k'u bɛn'u ka parti ka dɔ fara kundamaw kan i n'a fɔ Nyoro Kita Joila Nara Buguni Kucala San Douaza ani Bayangara walasa ka se ka dɔ fara min ye bɛnkan sɛbɛn min n'u kama accord d'Alger ale fana baaraw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na docteur Boubacar Keïta k'u bɛna baaraw caman sigi o fana kan
kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn le patriote a kumana limanaw patriote a ye ɲininkali kɛ a ko an kan ka sira mun ye waati min na jamana faamaw y'a jira k'a fɔ ko u ye compte dɔ dayɛlɛ banki dɔ la Mali la yan nɔ ko maa min bɛ yen ko i bɛ fɛ ka cɛmancɛ fanga dɛmɛ ko i ka taa dɛmɛ bila o compte in kɔnɔna la min bɛ BDM SA la compte yɛrɛ numéro ye ML 016 01 201 06 613 98 152 72 compte in tɔgɔ de ye ko ka dɛmɛ k'o ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma limanaw n'i ye nin lajɛ min bɛ tali kɛ le patriote a ko lettre dɔ de bɛ yen min lasera décembre kalo tile 3 san 2021 an ka ministre fɛ min bɛ sɔrɔ ko kunna k'a ɲɛsin gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma lettre in taara i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw bɛɛ y'i ta fɔ a la a jirala k'a fɔ lettre in kɔnɔ a laɲininen de don ko min ye jamanaden fanba ye maa o maa bɛ yen nɔ ko i bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma limanaw o compte in dayɛlɛlen don BDM SA la k'i ka t'i ka dɛmɛ bila compte kɔnɔna la limanaw ɲininkali kɛlen don le patriote fɛ ko nin ye jamana yɛrɛ de ka dɛsɛ ye wa walima mun de don maa kɔni ma kɛ ala ye k'a dɔn n'a sɔrɔla jamana ɲɛmaaw don a ma mɛn yɛrɛ k'u kun y'a layidu ta jamanadenw ye k'a fɔ ko min bɛ bolola limanaw k'a bɛ se ka jamanadenw ka baara kɛ fo ka se a dan na n'o ye nafolo ye ni o suma ko o dugumajɛ ko ka tila ka dɛmɛ ɲini jamanadenw fɛ limanaw ko min bɛ se ka dɛmɛ kɛ ko ka ɲɛsin furancɛla fanga ma yɔrɔ kuma fila don minnu ni u tɛ kelen ye kosɛbɛ le patriote y'a jira k'a fɔ n'a sɔrɔla ko nafolo yɛrɛ de tɛ bolola olu kɔni ye weleli kɛ sɔrɔ bosoba maa min bɛ yen n'ale bɛ sɔrɔ kuɲɛw dɔn kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Modibo Makalu ye ale fana y'a fɛla fɔ a ko la a ko jamana filɛ nin ye ka nin waleya min kɛ nin ye nin laɲini min kɛ jamanadenw fɛ ko tiɲɛ don a kɔni kɛra nka a bɛ se ka kɛ jamana ka juru minnu bɛ yen jamana kɔnɔna la yan ani juru minnu b'a la jamana kɔ kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ Modibo Makalu ka fɔ la k'a bɛ n'a fɔ fɛɛrɛ dɔ de don fɛɛrɛ min ni jamana bɛ fɛ a ye layidu minnu ta ka o kɛ jamana kɔnɔ ka se ka o layidu ninnu bɔ a sira ma ni hali ni CEDEAO ka ɲanginiw nana wuli an kɔ limanaw k'a bɛ se ka kɛ nin dɛmɛ minnu bɛ ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma a bɛ se ka kɛ sababu ye jamana tɛna dɛsɛ don nataw la ko kɔsa in na UEMOA ka jɛkulu kɔnɔna la Mali jamana ye miliyari 20 ani miliyɔn 200 o sɔrɔ ka se ka baara kɛ ni o ye hali n'a sɔrɔla san o san limanaw i b'a ye ni jate bɔra i b'a sɔrɔ an mago nafolo caman bɛ yen min bɛ majɛ kɛ n'o ye déficit budgétaire ye o bɛ se miliyari 600 ani 53 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ yen ni jamana mago bɛ jɔ o la i b'a sɔrɔ o nafolo ninnu caman bɛ di an dɛmɛbaw minnu bɛ yen n'o ye partenaire technique et financier ye walasa ka se ka jamana mago bɛ nafolo min na ka se ka o dafa o dun dɛmɛbaw tɛ dɔwɛrɛ jamanaw Faransi jamana ni nanzara jamanaw n'o ye Union européenne a dɛmɛ caman bɛ bɔ olu de yɔrɔ olu kɛlen don ka ɲangi ta anw kama bi a mɛnna ko u y'u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Mali la yan Modibo Makalu y'a jira k'a fɔ san yɛrɛ laban na kalo 3 laban min bɛ yen i n'a fɔ octobre kalo novembre kalo ani décembre kalo la i b'a sɔrɔ o dɛmɛbaw de bɛ Mali kɔkɔrɔma don walasa a ka na dɛsɛ a ka nafolo ko la ko nka jamana kuturu fana dɛsɛ man di ten dɛ sabu Modibo Makalu ka fɔ la ko jamana mana kɛ cogo cogo k'a fɔ de ko nin y'a dɛsɛlen pewu foyi tɛ bolo la o fana o tɛ se ka kɛ nafolo ko la n'i y'a jateminɛ jamana kuturu tɛ se ka dɛsɛ ko nka min bɛ se ka k'a la gɛlɛya dɔɔni o ye k'a fɔ majɛ min bɛ kɛ an ka nafolo sɔrɔ taw la n'o ye budget yɛrɛ ye yɔrɔ dɛmɛ de bɛ kɛ k'a dafa kabi utukalo tile 18 dɛmɛ ninnu olu caman tigɛra Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafirilen limanaw Modibo Makalu ka fɔ la ko jamanadenw dɛmɛ min ɲininen filɛ nin ye u fɛ nin ye k'o de bɛ se ka na o dɛmɛ ninnu datugu n'a ma ɲɛ ko CEDEAO walima diɲɛma kelen don ka ɲangiw labɛn ka anw kɔnɔ san nataw walima kalo kura nataw la ko nin dɛmɛ ninnu de bɛ se ka o datugu min ye fasedi sɛbɛn le patriote a ko kelen kɔni bɛ yen min bɛ se ka maa bɛ se ka kala turu min kan o ye k'a fɔ CEDEAO ani Mali cɛ limanaw na an ma min bɛ tali kɛ sira kura yira CEDEAO la n'o ye ka kalata baaraw kan ka labɛn cogo min na ko maa k'i sigi ni CEDEAO ale ka ɲanginiw ye Modibo Makalu ale y'o kuma fɔ Abdraman Baba Kuyate limanaw ale de ni fasiri kɛ le patriote
n'ambura patriote kono ambi do nouvelle horizon ale konna la limana nouvelle horizon kumana aya jira ka fo minye jamana kuntigi colonel Assimi Goïta limana ni wati na ko akad de min be ni kanyeshin jamana deuma ni ode ka ji senuma odi jamana deuma ajala ka fo bi forage no ye ji bondon ye o bi kononton ani woro fo ka ta se bi kononton wolon flama ko o siraka di jamana deuma ana amanyangolo no ye a chateau ye ani mimbe talike ka pano yelema ka ke courant ye o mimbe ji sama ka bo ana manyangolo limana ko dira jamana deuma nouvelle horizon ka fola ko bi colonel Assimi Goïta limana ko abina fo ay laydo minta no ya ka evru socialu ye ka nyeshin jamana deuma ko laydo nun chama mi ka bo asrafe sabu kidal kay mobti ajala ka fo jamana nyamaya so ko kari temeni na décembre kalo tile mugani woro samba flani mugani kele ku ye forage bi konontoni woro na ani bi konontoni wolon flana se o kera Bamako yanno chateau minnu filɛ nin ye dɔ senna yɔrɔ la n'u kama ko ɲamana ale misiri ɲamana ATT bugu o misiri kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ yɔrɔ min fana bɛ yen nɔ ni o ye Bakari bugu ye limana Bamako commune 2 la ko kelen fana sera yen nɔ o bɛ kɛ chateau ninnu n'o ye ji bonto ninnu 96 ana 97 ye an bɛ don min na i ko bi limana min bɛ tali kɛ maa o maa minnu bɛ yen ni olu ye nin ji ninnu sɔrɔ limana u kɔni ta kɛra nisɔndiyabaatɔ ka tasuma fiyɛ ye o caman ye nisɔndiya min jira o ye k'a fɔ ni maa min ye ji di limana k'a bɛna fɔ i ye ɲɛnamaya yɛrɛ de di bunahadamaden ma ko colonel Assimi Goïta a ye layidu min ta k'a fɔ k'a na jamanadenw dɛmɛ ni u sigiyɔrɔ la maaw magoɲɛfɛnw na n'o ye ji n'a ɲɔgɔnnaw ye ko o kɔni o bɔra a sira ma min bɛ tali kɛ fédération association des personnes handicapées olu ka jɛkuluba madame Jakine Anatu Gaku ale de ye lujuratɔw ka ɲɛmaaba ye Mali la yan ale de kɔni ye foliba ta ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ma a ko maa minnu bɛ yen ni ala y'u garijɛgɛ lujura la limana olu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u tɛgɛ bɛ bɔ ko caman na ɲinɛ bɛ kɛ u kɔ ko nka olu ka association daga yɔrɔ min filɛ ni ji bondon senna yen nɔ ani misiri min filɛ nin ye ATT bugu ɲamana limana ta kɔni kɛra foli yɛrɛ ye dantɛ foli min na an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye limana ale nouvelle horizon kelen kɔnɔna la o ye k'a fɔ magistrat 10 ɲɔgɔnna k'olu taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la o la sa a bɛɛ lajɛlen ye magistrat jolenbaw ye ni o ye magistrat de grade exceptionnel décembre kalo bɛ ban yɔrɔ min na k'u caman bɛ u bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la min ye u ka taali sɛgɛnlafiɲɛbɔ la n'o ye retraité ye a yamaruyara sariya dɔ fɛ n'o ye décret ye colonel Assimi Goïta a y'i bolonɔ bila min na nouvelle horizon ka fɔ la limanaw ko magistrat 10 min filɛ nin ye yɔrɔ a kuma fɔlen a kumaw cayara bɔlɔlɔw sanfɛ ko ko colonel Assimi Goïta ma ninnu jagoya de k'u bila ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la wa limanaw ko o tɛ kelen ye kuma ninnu tɛ kelen ye ninnu kɔni ka n'i ye san hakɛ dɔ kɛ baara la limanaw ni si janfara retraite si hakɛ de bɛ yen a k'u sera o de la o la sa min bɛ tali kɛ nin ma kofɔli ninnu kɔni taara retraite la Wafi Wagade ale min ye magistrat ye cour suprême ɲɛmaa don fo ka taa se Faseme Keita Mahamane Alassane Maïga Ame Sam Mahamane Traoré Mohamed Bagayogo Mohamed Abdurrahmane Maïga ani Laseni Samake limana ni ma kofɔlen olu de taara retraite la an bɛ dugawu kɛ halisa si caman ala ka kalifaw la kunnafoni an b'a bila nin kan nouvelle horizon ale de nin fɔ k'aw fɔ k'aw barikada limanaw a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ